Lamɛnbaaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka aw ladɔnniya ka fɔ min ye aw ka jɛmukan ye ni o ye fasojɔkan ye. Fasojɔkan ale ye jɛmukan ye min bɛ kuma jamana ale lahalaw la, jamana ɲɛtaa kumaw, jamana bilasirali kumaw. Ka aw ladɔnniya ka fɔ min ye fasojɔkan jɛmukan ye nin y'a waati selen ye aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. O de kadala kɔnɔna na an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw bisimila. Nɛgɛ karafe a bɛ Kalilu Magasuba bolo. Ka aw ladɔnniya ka fɔ aw sɔgɔlen don Savoir Média de la, Savoir FM 91 n'a kungafɛn 7 zone universitaire kɔnɔna na, Savoir TV. Lamɛnbaaw nin waati b'a sɔrɔ aw ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati. An y'a ye ka fɔ jamana in kɔnɔ, jamana in tɛ taa ni wulikajɔ tɛ. Jamana in tɛ taa n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka jamana jɔ. Jamana in tɛ taa n'an ma hakili jagabɔ jamana jɔli la. Jamana in tɛ taa abada lezina tant que n'an ma ɲɛ jɔ jamana baarali la, tant que n'an m'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana jɔ. O de kama radio Savoir FM a ye hakili jagabɔ k'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan fɛn min bɛ yen n'a kɛlen don ka buna hadamaden kamana guwa, fɛn min bɛ yen n'a kɛlen don ka buna hadamaden dabali ban Mali kɔnɔ, n'a bɛ ka langale bi an ka karew kɔnɔ, n'a bɛ ka langale bi an ka du kɔnɔ, n'a kɛmɛ ka maaw kamana guwa so kunda, kungo kunda, an ka cɛkɛyɔrɔw la, an y'a ye k'a fɔ nin ko in ye ko ye fiɲɛ don an ka jamana ɲɛtaa baaraw la. O de kama Savoir FM ko a tɛna sigi abada lezina min ye ka se ka da don o kɔrɔfɔ ninnu na ani jamanadenw minnu bɛ jamana kɔnɔ, minnu bɛ jamana kɔ kan. O de kama jɛmukan in a tɔgɔ dara ko faso jɔkan. O de la bi an ye wele bila n baarakɛ ɲɔgɔnw ma. I ka dɔn an ka se ka na fɛn fɔ aw ye, ka fɛn langali aw ye. I ka dɔn ka fɔ aw bɛ se ka bɔ fɛnw kalama cogoya min na, an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa jamana bɛ se ka jɔ cogoya min na. Bawo maa kelen tɛ se ka jamana in jɔ. O la jɛmukan in bɛ kɛ maa min fɛ o de ye Sumis Goyita ye. O la sa an ye wele bila jɔn ni jɔn ma. O ye n yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn ye. An ka directeur de programme ni o ye Dirisa Kone Bako, juriste de formation, ani ka se Seydou Dembélé ma n'a bɛ wele ko Sidnɛ, ale ye technicien animateur journaliste ye. Ka wele bila olu ma bi an ka n'an da don kɔrɔfɔ dɔw la yaasa an ka jamanadenw bɛ se ka bɔ fɛn dɔ kalama jamana kɔnɔ, yaasa an ka jamanadenw bɛ se k'a dɔn cogoya min na fɛn min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ mun de kan ka kɛ mun de man ka kɛ. O de kama bi an ye wele bila ninnu ma. Il est animateur journaliste, do, directeur de programme do, juriste de formation do, n'o ye Dirisa Kone Bako ye. O de kama an ye wele bila ale ma. Fɛn caman bɛ yen ale bɛ se k'i da maga o kan. Animateur journaliste n y'a fɔ aw ye cogoya min na, fɛn caman bɛ yen i ka dɔn a fana da bɛ se ka se o ma. A dama ka bɛɛ ye ni Ala sɔnna ma an ni maa caman wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin kɛnɛ in kan min ni bi tɛ kelen ye, fasojɔ kɛnɛ kan. O la sani an ka don kɛnɛ kɔnɔ n bɛ fɔlɔ ka foli ɲɛsin chef de programme ma. Dirisa Kone Bako i bisimila. Siga t'a la Sumela Goyita an bɛ i fo kosɛbɛ.